ngo aya ebe politicien na kabla kada kro jmenga iba mna kada kro ibu mna ketla kubla ngo aya ubi mna yang mais min jara ye katama tokan o français gende nta fait que français de nyana nta fait que français nyana français kanana parce que français yo kojugu de kenena kidal ne toye lieutenant Aliou Doumbia di Margotin ne kangabakaye nfa toye Tangoulou Doumbia mba toye Nangamsa Kamara ne donna sur la 1979 nyoke ke Mali Burkina ke 2012 ne Aliou Doumbia ne Sadio Kamara basura a capitaine Amadou antumbe Kidal ani gouverneur Salf Koné ani colonel Chaman ani Nord Keleke rebelle yang repoussé kan repoussé ngambe do Tessalit science saba amase ka don donc amase ka don autant ka faiblesse autant ka fouiller autant mounye jama kasha libi mogo bora kana do tarani armu ye kulula do tarani munition ye Kidal mais munu tara munition ye Kidal oli ni gamu anu tume ñon fe Kidal anyi ko beke ke dese donc en toro la en wula kata ko agilok antara 95 morts neni Sadio ani gamu antara kata wulu shudu surasu anyo shudon kaban anana Kidal antora Kidal ambe mangana anana kambe en défend au défensive corona donc an connaît segana an segana coup d'état nana ke aya coup d'état ke wa sorambe Kidal neni Sadio Gamou donc en bora kata 45 km de Kidal Takalot antara Takalot anyet le sabade ke ante dumuninke uyamna otaji la anyet le sabake Kongola ani minugo donc ala ya nyamaria colonel général Salf Koné o ti gouverneur ka stratégie a montré ka fo aya ketan Gamou ike emela rallier comme ça au bambla Gamou fo RFI là donc uyambla ambora kata Labezanga antara Labezanga anyantraman sena de Labezanga jusqu'à Ayuru antara Ayuru amansena nene Sadio ani colonel Damaro antnie officier 17 personnes mais en cas effectif nie 600 personnes ani Gamou Kamugo anduna Niger ala ke Niger président ou en reçoit les vraiment a djarayen anye dumuninge amboray kana an kunsin Burkina ma ambora Burkina anana kana do Bamako aya ya kumbe aéroport là ambe aéroport là donc maintenant en cas demisanu ye dumuni nu betien ni mogo ko kute Gamou fe kubo fa mogo ko kite Gamou fe Gamou de kera sababu ye kambo donc au Doussage ayaya invité antara Kati ansera Kati ni Sadio Jolembe ñon krefe Sadio ko Margotin kana diraye kana kuma imakun nyemakun antoro la oye anye kuma fa ka ban o do nyafo ayaye ngo aya ebe politicien na kabla kada kro jmenga iba mna kada kro ibu mna ketla kubla ngo aya ubi mna yang mogote politique mogoti jugu mna kabla ni amna kabla dro abimna ana natural 2012 entourati 2013 Francis mogo ye a fo kubna kana andeme ani misma mogo kubna andeme wunana wutomto segu nya fo nunu mana andeme kama nununa
sanubɔ de la bill ni gradeur ni fɛn b'u bolo n ko c'est faux bɛɛ ko ko ne fatɔ ye mun ne tɛ fatɔ ye moi je suis un officier de l'État je ne dois pas mentir n bɛ tiɲɛ de fɔ diɲɛ ka mɛn n bɛ tiɲɛ de fɔ maliyɛn ka mɛn les Maliens de l'intérieur et de l'extérieur n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna n tɛ siran fɛnɛ n welela wɔrɔ wɔrɔ n bɛ i jaabi parce que an de kɛra otage ye donc o yɔrɔ la an bɛ mun fɔ ani Assimi ani Sadio ani colonel an ye ɲɔgɔn bila a Gelok an ye ɲɔgɔn bila ani fils Sadio o taara Gawo ne ni Assimi taara Gawo ne ni Assimi ani Gamu an taara Kidal an mina cogo de filɛ an minɛna kɛ taa o cogo la bon donc maintenant ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ne kan tɛ dɔgɔrɛ ma dɛ an kɛ jɛ kɛ kan kelen fɔ maliyɛn bɛɛ kɛ kelen cɛ ni muso bɛɛ k'a fɔ Assimi an kɛ tugu a kɔ mɔgɔ min bɛ Mali dilan an bɛ tugu a kɔ mais minnu b'a fɔ kɛ Mali tiɲɛ vraiment ala k'an don o dibi la ne bɛ min fɔ maliyɛn cɛman n'a musoman ye u ka kɛ ala ni kira kama an kɛ bɛn kan kelen kan an kɛ kan kelen fɔ ni dɔ ye nkalon tigɛ bi i ka ɲininka k'a fɔ ko nin ye nkalon tigɛ i b'a fɔ ko ɔhɔn dɔ ye tiɲɛ fɔ yan i b'a fɔ ko ɔhɔn maliyɛn bɛɛ kɛ kan kelen fɔ an kana ɲɔgɔn kɔ bila n'an ye ɲɔgɔn kɔ bila Mali tɛ ɲa bi a tɛ ɲa sini n'a sera kɛ bɔ télé ni fɛnw na bɛɛ k'a ye Kaba sa ye min kɛ bi n y'o sɛmɛntiya parce que an bɛ nord la tuma min na n ye Naman Sori wele kɛ Kaba sa wele kɛ Aidara wele a cɛ an bɛɛ bolo la u ko ne ma Alu i bɛ segin ka na Kaba yan Mande ne seginna ka na Mande o kɔrɔ mun ye la casserole de Kankaba la casserole de Mande je n'ai pas peur n tɛ siran n bɛ n ba ni n fa bolo ani casserole de Kankaba la casserole de Mande je suis fier a kɛra bɛɛ ɲɛna bi n'a sera ka bɔ télé la u k'a ye sa ye min kɛ bi an k'an sigi an ka lajɛ a ko bɛ kɛ min ye an b'o ye Mande Mande de Assimi Sadio ne denw de don n tɛ siran dɛ an ye combat kɛ ɲɔgɔn fɛ an minɛna ɲɔgɔn fɛ donc o hokumu kɔnɔ n b'a fɔ Assimi ye a k'i da kɛ sunɔgɔ foyi t'a la Sadio le colonel la u k'i da kɛ sunɔgɔ foyi t'u la ne bɛ Mande yan n bɛ bɔ Baginda n bɛ na ka na Mande n bɛ n ka kɛtaw kɛ ni Kazikɔrɔni mɔgɔ an b'an ka kɛtaw kɛ an t'a fɔ dɛ mais CNT mɔgɔ nana bala an na yan bi ka na kow kɛ o de diyara n ye o de y'a to n bɛ kɛ kuma kɛ mɔgɔ sɔn kunnafoni na k'a yira bɛɛ la Mande tɛ siran koyi Mande ye Mande de n'o tɛ mɔgɔ caman tɛmɛna yan dɛ Samori tɛmɛna yan fɛn caman tɛmɛna yan mais a takula k'i bɛ don kaba kurunikun na non jamais kurukanfuga miniminikɔlɔn bɛ yen an tɛ siran dɛ Kaba maninkadenw yɛrɛwolodenw o tɛ siran an tɛ siran bi an tɛ siran sini an tɛ siran bi an tɛ siran sini inshallah Mali bɛ kɛ Mali ye Mali bɛ kɛ Mali ye Assimi Sadio Kamara n'i y'a fɔ a y'a kɛ tan o tɛ ban bolo o b'a laban ni maliyɛnw tugun'u kɔ o b'a laban u tɛ siran u tɛ siran u tɛ yɛrɛyɛrɛ Sadio Assimi Wage Modo a tɛ k'u la k'u bɛ siran u tɛ siran bi u tɛ siran sini komi n bɛ kɛ kuma n'u ye n ka image ye u b'a fɔ Margotin an ka image w tɛmɛna ne ni Assimi ni Sadio an minɛna yɔrɔ min na a image bɛ bɔ politiciens nana ka na fɔ k'u bɛ Assimi dɔgɔya ka an dɔgɔya waati dɔw la Assimi kun nana tribu dɔw la fara ko Diko ka TBC ko nin bɔra voilà o mɔgɔw du ba ou bien avant ça ou bien ko tɛmɛnen kɔ bien avant ça ani Assimi Sadio ani Fif an farala ɲɔgɔn na yen an talen farala ɲɔgɔn na yen donc maintenant o y'a sɔrɔ Sanogo bɛ pouvoir la an farala ɲɔgɔn na donc maintenant olu ye fanga ta bon an donc Assimi taara donc maintenant an sɔngo ni fɛn cɛla la u ye Assimi minɛ Assimi taara ne ni Sadio an y'an tagama an sen na ka taa Niger an talen Niger donc an nana o de y'a to n y'a fɔ n ko u ye Sanogo de tromper politiciens ye Sanogo de tromper i y'a faamuya
u y'a nɛgɛn a nɛgɛnni ni o de ma diya n ye bon donc maintenant ne ka denmisɛnninw de bɛ fanga la sisan Assimi Sadio Wage les 5 là inchallah u tɛ malo bi u tɛ malo sini u tɛ malo bi u tɛ malo sini u b'a ye Margotin de bɛ Manden yan bi n tɛ siran u k'u da kɛ sinɔgɔ u ye n ye u ma n ye o kɔkɔrɔ donnen don depuis 2012 ne n ka kɛta kɛ a tɔ labana kaba sanfɛ SMT mɔgɔ bɛɛ ɲɛna bi mais min diyara n ye ka tɛmɛ a tɔ kan o Faransi gɛn de n t'a fɛ kɛ Français de ye ɲana n t'a fɛ kɛ Français ye ɲana Français kana na parce que Français ye kojugu de kɛ ne na Kidal ne ni voilà n bɛ se ka dɔn Français ye min k'an na Kidal Sadio ba kalama Assimi ba kalama ani colonel minnu tun bɛ yen n'an tun bɛ Pu Inda Kawetel Pu Inda Kawetel o kolon dɔ de ji an bɛ taa min ye de an Pu Inda Kawetel na donc Pu Inda Kawetel na Français y'a yira n na hélico u ye fɛn bila ka na vivre bila ka di rebelle ma u ye rebelle de abonné an y'an boli ka taa dumuni ta an ye dumuni k'o la donc maintenant k'a fɔ ko Fransi tɛ ne b'o ko Fransi de don c'est la France c'est la France donc et puis c'est pour confirmer c'est la France c'est la France n b'a confirmer en tant que militaire en tant qu'officier j'ai fait le combat avec Assimi avec Sadio avec les colonels Gamou Olumidou min kɛra n na tɛ salitu u ka ɲɛfɔ a vidéo bɛ yen a vidéo bɛ yen donc Français de y'o kɛ Français d'o kɛ Français y'o kɛ u bɛ vivre fɛn kɛ ka na bila donc k'u soutenir donc u y'o soutenir k'an affaiblir k'an gosi i y'a faamuya n tɛ nkalon tigɛ bon o tɛmɛnen kɔ ka ban n ko alihamudulilayi an nalen 2014 tout près Français n'u nana k'u b'an former ne ma je suis instructeur ne ye min kɛ instructeur la 1985 fo 91 mais instructeur SNJ premier contingent deuxième fo dernier contingent ne y'olu kalan surasiya la n yɛrɛ y'a ye u bɛ min kɛ ce n'est pas la peine u ye min kɛ ne ka Mali surasiw bɛ se k'o kalan kɛ n ka surasiw kun i y'a faamuya moi les militaires tous les militaires que j'ai formés cɛ tɛ n bi min bɛ siraw la cɛ tɛ n bi n'u bɛ siran mɔgɔ ɲɛ u tɛ siran n ye mɔgɔ formé u tɛ siran i y'a faamuya Beka Ciro o général ye ne y'u formé de ne dalen b'a la cɛ gɛlɛn min bɛ Mali kɔnɔ a ka ca Mali ni Irisi ka boli ɲɔgɔn ma yala est-ce que a da ka di Mali la wa Mali ni Irisi ka tɛgɛ don cogoya donc ne b'a ɲini Assimi ani Sadio fɛ CNT mɔgɔ fɛ kɛ n délégué n ka taa Irisi la n ka taa Irisi la n bɛ kuma n b'a fɔ donc maintenant la Russie donc maintenant an n'a bɔ ɲɔgɔn bolo depuis 1960 61 62 63 Modibo Keyita ye fɛn de signé Russie fɛ an ni Russie bɛ ɲɔgɔn bolo i y'a faamuya jɔn y'an ka marifa jeni an ka marifa jenibaga jɔn ye bɛɛ b'o dɔn ko flamme de la paix o kɛra kan to Gawo Kidal Labezanga o y'a sɔrɔ n bɛ Labezanga tuguni ko flamme de la paix n ye ban kɛ ka mobili di n ko n t'a di je ne donne pas la flamme de la paix mais chef ye n pini o la n ko n bɛ pini mais ne ka mobili tɛ di ka taa flamme de la paix la n y'o kɛ n kɔni n ye indiscipliné ye dɛ ala tiɲɛ armée kɔnɔ je suis indiscipliné n'a kɛ cogo min na n b'a fɔ n bɛ n jɔ n jɔyɔrɔ la n kɔni pinina mais n ye n démerdé o la fo kana kɛ lieutenant ye ka n démerdé o la kɛ kɛlɛ kɛ ni Assimi ni Sadio an kɛ min na n kɔni bɛ jama o de to kɔ i y'a faamuya mais n bɛ tiɲɛ fɔ maliyɛn bɛɛ ye ani diɲɛ mɔgɔ bɛɛ Fransi de don c'est la France qui est en train de nous empêcher ni Fransi gɛnna n t'a fɛ kɛ Français ye n ka dugu kɔnɔ n t'a fɛ k'u ye n t'a fɛ k'u ye ɲana parce que u tun b'a fɛ kɛ n faga de mais n'u dɛsɛra n na il y a pas de k'an dɛmɛ voilà u nana ban an assassiné ma n b'o fɛnɛ témoignage kɛ parce que 2012 o banna 2013 2014 an ye formation kɛ 2014 an taara Mara premier ministre Moussa Mara an taara k'an bɛ taa Kidal an taara ala kɛ hinɛ kɛ Boubé la donc Boubé il était ministre de la défense à son temps k'ale tɛ se ka taa ko mura b'a la ne ko mais c'est pas possible
ministre de la défense et de la défense taketa antara donc ou ye sous-préfet ani préfet ou ye mogo segin faga ku kanteke kana bla kandala ou do ou ye Faisal ou ne ka juma chene ne gamu ou ye kesekula Djedje le général Djedje était président ou ye kesekula anyu chekana anduna sal kono nya fo mara na ngo mara c'est Boubé qui est en train de chercher votre place. Il sera premier ministre au Mali ici. Ne d'afo. Ne alou. Ne d'afo. Avec Agnaïne. Directeur de la SE, ayoke. Ministre de la Défense, ayoke. Premier ministre, ayoke. Donc maintenant, on est Francis de Benibala. Donc à la bain, donc maintenant Boubé a quelqu'un président. Ala itola, ne ala animinado. Ne ka asimini sajo. Boubé, nya fouina. Ou kana iran ou kana sran margo tembeya ani tlogre nkumana bi niye ko badoye mogo mi nya fiendo a tlogre ndo asira ke kuma bi asira ke kuma ke kunafoni di bien mogo bema donc tesran asima kida ke sunwo foi tasoro mais kana ta franci ateta franci bi ateta franci chini nimi nana asimi feye asimi nana men dima ibn keta ba fo d'accord bois ou bien koro nyame merci beaucoup koro nyame merci beaucoup akana kuma daka ko malika se ke malika lafia akaka wari bo ayre ese ka musla yala mali anga to France fa na bawo bi anga war bo di banga fiya wa amune militaire aw be fen jamayi aw fen jama me yala dakari malga bawo bien toro bala ko lo bala voilà donc o me floye o administration ye mais ne bolo ne alou ne margotin ne bolo anka franke bo anga franta anka indépendance totale ta ya famia adake dana e lagne fleni lagne ka frambe yo ngo framalien me donc en fena ka franke bo anga bo français fala français fa ou bien bénéfice d'euro avec 99% ou bien 95%. Donc maintenant ou bien quand illuminé. Donc en tant que français de guerre la première guerre deuxième guerre. Ya famia. Donc maintenant ne fa ou deuxième guerre capitaine Tchekura Doumbia feu capitaine Tchekura Doumbia bebado. Ne fa deuxième guerre mondiale feu capitaine Tchekura Doumbia. Yara tête mokam. Ya famia. Bon ne fa masran. Il était le porte-parole d'Afrique d'outre-mer. Donc maintenant, il faut. Ah non, à te voulu. À ma son, à te son fenêtre. À ma son, toi, oui. Nami anga ribe kunui ka foko anga prafala ko ribe nuti ma do ko ribe nuti ka blanya me ka fondo ko flow do ko tamasi do ko to no ko namina ka muni yeke ay yeke ka monti da sa do fani a jamfana anamara ka wa voilà jamfani namara ani feon c'est la France. C'est la France. Donc rébellion était France depuis. Rébellion tombé au Ratimna en 1963. Allah deni Allah l'a dit à Banam. Allah l'a dit Banam. Mais neni Allah l'a dit antara Toximen. Aminana woromina Toximen. Neni gamu. Ani yad clé neni yad mission que nous fait. Yad clé Toximen. Nateke neno mission que nous fait. Nono mission que nous fait Toximen. Yad nana yad fengara. Ne ka planton be tewuli kana jambami. Ala deni nana ne ka santen nya fo moko kana munumunya. Ne ka santen morfa boka bachi. Amase kachi. Donc ne nyachi ala deni ma ke nga morfa bo ka black refe angana nsi anye timi. Yad ko katene don. Ko yad agal ko katene don kone mai kone be ko jugu kala. Ako ko atoko ka kene yininga ntola. Ayene yininga. Ne ko ne toye Alou Doumbia di Margotin ako subhanallah aya shin furi ka boy yadde tumeke aladin digdigi ka digdigin sigilina aya shin furi ko Alou ko d'accord aye tamashe kambla ke to kambla ka ke maninga kanye parce que 1968 coup d'état kele aladin bolla kanida Congo bagato anani dane faka dala men nakura aturayen Ambed Dimsanama Tourabolo. Avec fort Margotin. Donc maintenant,
ne kelen kɛ président la a ye ko bɛɛ kɛ ko c'est pas ko nin ye galon ye ko Fatou den de ye ne ko Fatou den de ne ko alu ko nangamisa dun ngo ne ba bana n ko n b'a kɛ cogo jumɛn na a ye ne fa ladege ne y'a kɛ kasi ye a ye ne nɛgɛ ala den ne digidigi damina ala den ne digidigi tamasɛkiw ɲina u siranna ni mɔgɔ b'ale digidigi ala den ne ale ye ne digidigi voilà ale ye ne digidigi o kɔrɔ mun ye a ye min kɛ ne fa bolo yan ne fa y'a labolo k'a fɛn bɛɛ k'a ye k'a bila ka taa tamarasɛ ta a taara a y'o kɛ a ko alu ni ala k'i sɔn i tɛ to yan i bɛ taa a gana cogo la i bɛ taa bon mɔgɔ caman bɛ yen maliyɛn caman bɛ yen depuis 1960 kana bila bi la mɔgɔ si tɛ rébellion nin kun dɔn dɔw b'a dɔn dɔw t'a dɔn mais ala den ye min fɔ ne na dɔrɔmɛ 20 kun kɔrɔ tamasɛkiw ka nisɔngɔ de tun ye dɔrɔmɛ 20 ye donc anw fɛ yan dɔw ta ye 200 ye dɔw ta ye 300 ye région dɔw ta ye 300 dɔw ta ye 200 mais nord la o wagati la 1961 62 63 donc olu ta tun ye dɔrɔmɛ 20 ye gardikɛ de tugunu kɔ aladeni fa ani yadi fa a tugunu kɔ o tera toximène gardikɛ a ye o tɛna sara donc a ye kisɛ k'u fa la k'u faga bon n bɛ min fɔ maliyɛn cɛ n'a muso ye y'a mɛn aladeni taara mais yad fo ka taa sa a t'a dabila fo ka taa sa a t'a dabila a bɛ waleya min kan a t'a dabila voilà parce que a fa fagara mɔgɔ min fa fagara donc ne bɛ sa o nɔ la de n'o tɛ n fɛnɛ t'a dabila donc yaki fa fagara de ko in dɔrɔmɛ 20 kun kɔrɔ voilà nisɔngɔ kun kɔrɔ a filɛ ka waleya kɛ o nana wolo ko dɔw la faransi kana don kɔnɔ mɔgɔ caman kɛ don kɔnɔ jihadisi terroriste o bana mɛnna mais u ye faransi de kojugu kɛ ka na lamɛn k'a fɔ an kɛ nin kɛ sous-sol min b'an fɛ yan i y'a faamuya sous-sol min bɛ yan or min bɛ yan c'est trop an bɛ se k'an ka fɛn développer ka ɲa an bɛ se ka développer i y'a mɛn dɛ caméra min filɛ nin ye cogoya t'an bolo n'o tɛ n'an b'an bolo an bɛ caméra nin an b'a dilan micro nin an b'a dilan a bɛɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan donc n bɛ min f'i na iranium bɛ yan magasin bɛ yan a bɛɛ a bɛɛ bɛ dugukolo kɔnɔ gali gazi pétrole donc maintenant faransi de y'o ɲa ye a y'an coloniser o b'a dɔn n'u ma nin kɛ donc maintenant wolo bɛ u b'a jɛ donc de telle sorte que donc maliyɛnw sɔn information na an tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini i y'a faamuya Assimi a tɛ bɔ yen minnu bɛ k'a fɔ ko 3 mois dɔ bɛ kɛ hali n bɛ kɛ kuma micro n bɛ kɛ kuma micro la sisan n bɛ kɛ kuma micro la sisan i y'a faamuya hali sisan i b'a sɔrɔ u bɛ gosili la yɔrɔ dɔ la nord fan fɛ i y'a faamuya olu t'o kalama bon donc maintenant an minnu ye militaire an b'o dɔn donc maintenant ko ka taa vote kɛ vote bɛ taa kɛ min vote bɛ kɛ min a kɛ gɛlɛn donc maintenant ne bɛ min ɲini ne kan tɛ dɔ wɛrɛ ma dɛ vote tɛ kɛ Mali la yan a tɛ kɛ tant que ne alu bɛ diɲɛ kɔnɔ yan a tɛ kɛ vote tɛ kɛ fo Mali kɛ stabiliser Buguda k'a fɔ an ni lafiyara a ye vote kɛ y a pas de problème que vote kɛ an kɛ vote kɛ ne ka mɔgɔ bɛ kɛ sa ne ka sɔrɔsiw bɛ kɛ sa dugulamɔgɔw bɛ kɛ sa ko kɛ vote bɛ kɛ mun kama a kɛ gɛlɛn dɛ donc maintenant u k'a kɛ ala ni kira kama u k'u sen bɔ an ka ko la i y'a faamuya u k'u sen bɔ an ka ko la vraiment a bɛ diya n ye Mali ka kɛ Mali ye un Mali uni